An balimaw, an ni ɲantuma. Bi kibaruya m'an bolo ka da tulo kan, o de ye k'a fɔ Union européenne, olu ka mɔgɔ minnu b'an fɛ yan Mali kɔnɔ, n'u bɛ ka an ka sɔrɔdasiw dege kɛlɛkɛcogow la, Union européenne y'a jira ko o mɔgɔ ninnu, ko u bɛna dɔ fara olu ka wagati kan, u ka to yan, yaasa an ka jamana sɔrɔdasiw, olu na se ka dege kɛlɛcogo ɲumanw na cogo min na. Union européenne y'a jira k'a fɔ ko olu mɔgɔ ninnu, olu n'u bɛ wele ko EUCAP Sahel Mali, k'olu kɔni, k'olu bɛ to yan nɔ fo san 2019, o janvier kalo tile 14, ko ka sabula ko Mali ye jamana ye, jamana min ni an ka lakana ko gɛlɛyalen don, ani an ka yɔrɔ bɛɛ la, jamana fan 14 lakanani, ko o gɛlɛyalen don. Union européenne y'a jira k'a fɔ o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ, u bɛ miliyɔn 27 ani dɔɔni, u b'o o di euro la, u b'o o de kɛ u ka ninnu ka musaka ye, u ka se ka Mali dɛmɛ, a ka se k'a ka sɔrɔdasiw la dege kɛlɛ kɛcogo ɲumanw na cogoya min na. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ, Allemagne jamana fana y'a jira k'a fɔ ko olu bɛna dɔ fara u ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ Mali la, k'u bɛna dɔ fara o hakɛ kan, ka sabula ko halisa olu y'a jateminɛ k'a fɔ Mali lakana a ma sabati ten kosɛbɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. O Allemagne jamana, olu y'o jira u ka conseil des ministres la. O conseil des ministres in kɔnɔna la, Allemagne jamana y'a jira k'a fɔ ko olu ka sɔrɔdasi 530, o de bɛ Gawo, Mali la, Gawo yan fan fɛ, olu bɛ yen nɔ, olu bɛ ka yen sécuriser, ko olu bɛ fɛ ka o ɲɔgɔn mɔgɔ wɛrɛ 500 ni dɔɔni ɲɔgɔn wɛrɛ fara a kan tuguni, pour que u bɛ se ka Mali dɛmɛ, a bɛ se ka lakana cogoya min na. U tilala ka jira tugun k'a fɔ tugun k'olu kan ka mɔgɔ 1000 ɲɔgɔnna fana bila ka na, minnu bɛna MINUSMA la, ni yaasa ka se ka u bɛ Mali dɛmɛ ni ko ye kɛlɛ, nord kɛlɛko in na. Allemagne jamana tilala k'a fɔ tugun ko u kan ka hélico fila fana, naani fana bila ka na, fila n'o ye mɔgɔ ta hélico ye, ani fila n'o ye kɛlɛkɛ hélico ye, ko olu kɔni kan k'o bila ka na an ka jamana kɔnɔ yan nɔ. Olu kɔni ko nin wale in kɔni, ko a bɛ jira u ka députéw la fɔlɔ, ni olu y'u ka bolonɔ bila a la wagati min na, nin wale in bɛ sɔn, ni kɛwale ni kuma in bɛ sɔrɔ ka lawaleya. Bi kibaruya min b'an bolo ka lase aw ma, o de ye nin ye. Aw ni ce aw ka kulomajɔ la.